alamsai mekalo klemuka samba fla ani bani sabani yaka dukiwaru watisili bidukiwaru konnala jamana nyema kolonela simu kita wati ke bamali mi nyabe anka duro akali tegedu fala be batu wati ke chamare ko misega boy bilar goro anyema ko ni idem alera ko kafaruka suma jeb bela jeli meta ke bara yoro kilina ulu koni ka jelu da kasi ko kadaka ko wadu ko da ko wati tiluna ko ba fermi de bali ko ko la ko ani jiku ne be sega so ko suma jeb technicien ko ko sera ko kama alisa abeto o ko kile ko na la meta ke ko maka bulu fra mi benno isma ko ulu ko ni bali ko e baro do ko no be ni na ka so be ke la fia dai ko madu ulu ko ma amna do ka fol ko ambeta jona ko ka fratina frajira tibora mi na yugo so abu franga wolo ambe bela jelen fo ka bela jelen woli mono iba fo bakuru ba ko nala to amina anya fo jomana nyema colonel Asimu Goita ka beni kurantige bambali minye anka jomana ko nala malidun ulu koni yuka disuma kasika udakene ka bela jilere koni fe wa malidun yero koni meka boka kuma ka beni kuran aleni jiyere koni kungo kiborai yasa gele nunu ulu be se ka duga tuga mina bari kadaka ministry yere aka boli chamana ayira ka fo wa kuranko gele adoye mi wari ko ta fanfila fo kata si minamunu ni obolu bolo aywa ni minan chama ulu yere koni korla nga yasa ka se ka gele nunu ka chama yere koni bwala ali no yasoro madoka kuma la kabina ke watu ni kunguruni ore koni aywa no yayi jamana nyema colonel Asimu Goita koni yanyini ministry minga bara benimbe soro obe ko bela jeli nyina bolima akase ka miliyari woro ko bo ko di edemma ni matu malidun ulu yere koni meseka lafia kurangota kibaru ata fanflala alisa ambeto minye energy ka bolo re koni ka krenkena la somajep ni aleka bara bela jeli benimbe jiko o sabatile re koni ma munu ni ulu ye technicien yi koni wulila ka bo bumako no katase gaw ewa abeta like jumena somajebu ulu ka barake mine munu re koni beni no muni batu miye gaw kawye uteka jisoro fokata se ji sanuma re koni ma ewa uka kile demoro sigi re koni konnala uye bara mino kasega ulu re koni laje geleya be yoro mununa ani bara munu kasega ke mimatu gaw kaw ulu re koni meseka ji ani ji sanuma re fene soro tugamina anyafo ameto gaw alisa jiye kele atomba ni ukabulu fara mi en fait non ministre alini mali fintigila ko olu jera ka bara baw ke nyongo fe nabe talike lakana woro koni o sabatilila ga ibay ka fo o bara nunu koni akera mali alini jiye kele atomba ka bulu di nyoma koni kera sababu nyumaye jamana dun olu woro koni ka bara chama olu sera ko ke kasoro amake ni ngilay fere ani jako woro koni bo o tasra la koni fene fe ga ko to o kibora kelen koni nala ye lasilimi nabe talike malide nana masmalu olu ye boli minke minye wati temelu yere konina na kera conférence de sinfe kerengenela min na bena mouvement debu sur le rempart aywa ko uye kuma munu ani hakilina munu ni layini munu bula ko o koni be talike ka ke jugaye ka nyeshi olu yere konima ko ni kuma ni woli nunu abesega ke sababu yere koni fene ye olu ka bara ubika ke ni hakilina mi ni obe talike lakana ani basigi besega sabati to amna abesega dankari ula olu ka bara ke dun wa ibai ka fo olu ka bara da fene konnala abesega dankari ke wore koni fene ula amitanga jamana ko kan krekenela Burkina Faso olu ka jamana nyema Ibrahim Traoré capitaine do aywa ale koni ye min metalike u ka barakelaw yoro dobe munu ni olu be import koni na olu koni nana temuru kaseka min na glana jamana ko kan aywa ko yira Burkina jamana nyema koni na akoni ya yira ka fo aywa ni temuru in koni na tese ka glan Burkina jamana re koni konnala temuru min be bo jamana wore kan kanu olu yere koni fe ako ale ta fe bi ale ta fe sini o min no o fora aywa jamana konnala u koni ye garsega di u ka dendo mamu ni olu yere koni mese ka temuru do glan kaseka o yira jamana nyemala ni o be ke jamana yere koni deun olu ka bara kele kaseka ke de mefene ye ka nyeshi jamana yere koni ka basigi ni ben o min no bi ka nyini Burkina ka deun olu yere koni fe
an bɛ taa japon olu yɛrɛ kɔni y'u ka pankurun dɔw bɛ ni kɛlɛkɛ pankurun don n'a bɛ f'u ma avion de combat k'olu lawuli min bɛ tali kɛ alamisa don yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan olu ye irisiw olu kɔni ka pankurun dɔw fana ye sanfɛ olu ka pankurun min ni o bɛ kunnafoni yɛrɛ kɔni tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la océan pacifique o yɛrɛ kunna la o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra fo ka taa se mer de japon o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o baara min yɛrɛ kɔni kɛra japon olu ka kɛlɛcɛw ka ɲɛma n'o ye chef d'état major ye ale kɔni fana ye ayiwa a ɲini u ka kɛlɛcɛw u ka wuli n'u ka avion de combat ye ka min ye munumunu salo ka se ka o kɛ sanfɛ bolo yɛrɛ kɔni na ayiwa kɛlɛ laɲinitɔ don wa walima min don an kɔni an ma se ka o dɔn bi ni o bɛ tali kɛ 25 mai la san 2023 a hakilinajigi don 25 mai 1963 nin bɛ tali kɛ waati janna farafinna kɔni a bɛ nin tɔnba in ka se k'a sigi n'a bɛ fɔ min ma ko union africaine o de ye farafinna ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen yɛrɛ kɔni fɛ nin hakilina a nana maa fɔlɔw la maa fɔlɔ min ni olu kɛra sababu ye ka farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o ɲini ka di farafinna ma cɛbaw sirafiriki ka na se fɔ afrique de l'ouest olu kɔnɔna la kwame kuruma modibo keyita olu ni a ɲɔgɔnnasi caman u farala ɲɔgɔn kan hakilina kelen ale ni seku ture ninnu yaasa farafinna bɛ se ka kɛ duba kelen yɛrɛ kɔni ye cogoya min na min b'a to nanzara jamanaw olu kɔni bɛ laɲini ni gɛlɛya mun ta ka ɲɛsin anw yɛrɛ kɔni ma anw bɛ se ka ayiwa fɛɛrɛ sɔrɔ olu la i b'a ye san caman i b'a ye farafinna min ye da kana bilali o kun tɛ anw fɛ yan nka ninnu kɛra sababu ye ayiwa anw y'o sɔrɔ min bɛ tali kɛ démocratie min bɛ tali kɛ marako ɲuman min bɛ tali kɛ kɛnɛya taasiraw min bɛ tali kɛ kalanko o taasiraw yɛrɛ kɔni fana la nin hakilina de ye ninnu bɛɛ lajɛlen bila ka se ka nin jɛkuluba in sigi min b'a to farafinna o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ayiwa a yɛrɛ ma dɛmɛ bere kɔni ye o de senfɛ an ye farafinna jamana ɲɛmaa dɔw k'a daminɛ maa fɔlɔw modibo keyita ninnu kwame kuruma ninnu bin kɛra u kan dɔw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni ni bɔra bari ka d'a kan olu ko farafinna ka kelenya olu b'o de laɲinina u b'a dɔn farafinna ka kelenya farafinna ka bɔ b'o de la u b'a dɔn farafinna ka kelenya o bɛ nanzara jamana caman ka se ka olu yɛrɛ kɔni siran anw ɲɛ a bɛ hakili jigin jɔn fana la o de ye mohamed kadafi a ni binna k'a sababu kɛ a bɛ farafinna ka kelenya o kɛlɛ min na bin kɛra ani a ka jamana kan k'a ka jamana kɛ filenkolo ani tomo yɛrɛ kɔni ye bi halisa o hukumu kelen kɔnɔna la i b'a ye farafinna jamanaw fo ka na anw yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ den kura minnu wolola olu yɛrɛ kɔni tɛ nanzara jamanaw olu dɔn olu kɔni ko farafinna a ka keleya ani farafinna ka bɔ nɔgɔ la o de kɛra sababu ye i b'a ye jɛkulu caman olu yɛrɛ kɔni dɔw ye sen sɔrɔ anw fɛ an bɛ misali suruma ka kɛ yɛrɛwolodebu sirila rampart hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya misɛnw olu kɔni caman bɛ u ka baara la u ka hakilina o de ye jumɛn ye o de ye ka se ka farafinna ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mali o bɛ se ka kan labila cogoya min na o de b'a to cɛba minnu tɛmɛna farafinna u b'olu dɔw ta k'u k'u ka misali yɛrɛ kɔni ye fo ka taa se maaba minnu tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ ni olu ka wulikajɔ bɛ kɛ ka ɲɛsin diɲɛ ka lafiya yɛrɛ kɔni ma u b'olu dɔw ta k'o kɛ u ka misaliw ye n'an taara gana olu ka jamana ɲɛmaa dɔw ye misali ye n'an taara min bɛ tali kɛ kiban olu ka jamana ɲɛmaa dɔw ye misali ye n'an taara min ye argentine u bɛ cɛba dɔ ta yen cege bɔra k'olu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen k'u ka misali ye n'an taara sud afrique cɛba dɔ bɛ nelson mandela u b'o ta k'o k'u ka misali ye ka na anw yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ modibo keyita o kɛra bɛɛ lajɛlen de kɔni ka misali ye n'an taara kongo kibaru misaliw olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ninnu bɛɛ kɛra maa ye minnu ni olu kɔni hakili taara farafinna ka kelenya farafinna ka bɔ nɔgɔ la farafinna ka sabati nka nin baara ninnu bɛ sen na halisa nka gɛlɛya caman o bɛ yen i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye bana min ta covid 19 a kɛra sababu ye ayiwa min ye ka se ka farafinna anw yɛrɛ kɔni jɔ an yɛrɛ la dɔɔni bari ka d'a kan covid 19 kun kan n'a sɔrɔ kɛnɛyasobaw olu bɛ anw fɛ yen minnu ni olu bɛ se ka anw ka banabaatɔ anw bɛ se ka bana in k'a kɛlɛ cogoya min na i b'a fɔ bana caman wɛrɛ diɲɛ nanzara jamanaw olu ye bana min laɲini a ka se ka farafinna si yɛrɛ kɔni latunu nka halisa anw ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la anw ma se ka dalilu yɛrɛ kɔni sɔrɔ olu la o b'a yira k'a fɔ baara tɔ a bɛ yen halisa an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ don wɛrɛ nin de tun ye anw ka bilasirali ye anw fɛnɛ hakilina ani anw ka fɛla ye ka bɛn ni farafinna ka kelenya don n'o ye 25 mai wasalam